Muhammadu afọ alaye ala kira da kul afọ kaka afọ il faut dire aba afọ si kunate voilà wolfo ba fo wax afọ kunate kul Muhammadu afọ wallahi mais kul Muhammadu afọ wallahu ahad o de alaye ahad Allahu akbar akile ale rabi ka yara foya ngere mo ko tito yo laide edo ko iba do ka eto yi o galo yi wallahi kira de nana foko ka pollution dabla aya soro boli kema seban boli bi woroni doni boli ga el kaba ko o do koy ka boli do be ko hubal ya o de boli masakre ko ni masakre ni ko tara ka she hubal ma c'est fini o bane kunate ko so boli soro fon fe ba o bolo comme tout son fe ba o bolo aya tu be ma ka ke corona kala yoro wi abigo bi abijabi danye do ko soni yoro do be kona tele forga jagati munu corona ba bolo do ci kona tele ka fi yoro parce que police yoro la wallahi ba be ye fo ka so re mo yere son yoro te ko ma detail police yoro ti je kono katimi el kabaka hamu den no re el kabaka kere fete de boli keme sebani bi woro ni doni de kuma el kabaka akono sa do bena ka boli de do jme lentene o bi bindele ni ni hammi ngumano be ni kumita sukula manga kuntita sukula fiu faka ka marsande sita tike kono kati jo alikaba dala folo hanna be klebe ta tamperdi la sane turu ka sama wala on deneni ni enta to sukula jore tenguna ni sumala ni datu ni jabate mba fe suku kaja deneni ni suku jara mina shedima bashabi na be alikaba chema akonona na wallahi boli keme sabani bi woro ni duru de kume o ni tarato jatila di jaja ko ndabi tuba bu kalu fongo fembe ay école metru ninga abe boli to ko de anga boli do to te ko to fe blawa o wada ani nyangolo ko wallahi ani klise mu o bi tache klise mu masi haka do te du je la ma ko akbar me kasura boli chama nga fakali tiko ba fo boli bi fa boli te boli te ba jide don fo ata faranyonga ni ko do ke boli la ay ko nyangolo ko mi fa ko klise mu je ko mi fa klise mu je ni bi di sira bi fa o ko bi singa ta uka ala deli fon para faranyonga ki to do ka ti ko bu kali nyoni kana ko to manu ya wurudi ni klese mu je sira ni masa o ba tsro ka dobla sa ko ka ti fa di jale sore ka so ki ko ji ma ti re da fo du ti wa fo ko banga je ni klo ka gwa wa ka ni dabla maso bulu fle ka fa wallahi kasoro galofi kre bon o boli so yoro nunu olu bi se ka yelama ka ke ala batu yoro yi comme alikaba yelama na ka kare to donc bolu kacha hubali nunu ni uza nunu bi u chamamba kila dina na fo ka furu yo ku ka boli so dabla ka tugu ala tile no fesi ko kira makonga boli ni chamamba samu me bele dele o bidje boli o bele dele bidje dongelena no biso okmana anganga ala banunu bla eka ala kilingo so eka ala ijoni abunya betogodi aka jawa aka fiwa sinjoli bala akuma kacha
Magachade. o ye nin question di ala kira ma Salim ni ala b'i fɛ i mago ɲɛna o wallahi Konate ye nin fɔlɔ fɔ ala kira kan ka jaabi min kɛ ala sinna ka kolo bɔ o la o jigiti kana fɛzɛ Mamadu n'u ko i ma ko ala ye joli ye kul Mamadu y'a fɔ huwa ne ka ala Allahu ala kelen ahadun kelen wallahi قل هو الله أحد قل هو الله أحد ماما رفع على الله على كلندو أحد الله على أحد أكلندو فلتا على الله أحد